Ameriki jamana ale nyangi libereta mali finti laka jalatigi flakama ka sababu ke onu ale borani mura fagali ko kuma munye mali banki uluka hage nyini je kulu flabe no sinabef ale ni fampekap nune u fanga faranyo ka yere ka fo ko dansago wale do kon be ka ke banki baragela la ko ubina usenda o ko nuka mali korsenela ule wole bla jamana nyamogo ma kuni angere ko ni manyene bo atumala ko korte na nyenyi nan fene sen fakabana o bolochi damne la ansongo mekalo kle mugani woro ambalma amena ni kibaron ni wala walawe o bidon kibaru konnala kibara folo mambolo kada kuluka ode Etats-Unis jamana ale nyangil bereta mali finti la ka uluka jalatigi do konin kama ka sababu yake onu ale kuma munu fo mura ye fagalika kibara msrama ulukonne ayere ka fo ko alamsado mekalo kle muganduru Etats-Unis jamana ulukonne sebembo sebem konnala ni ayere la ka fo ko Etats-Unis visa ko o kon tikelelo mali finti la ka mo flala ni ulukonte dowere colonel Mustafa Sangare ale ni major Lassine Togola Etats-Unis jamana ale koni ni decision ta ka sababu yake aye abaze onu ale ka rapport la banka mura fagalila ni ayere la ka ko dugude ma keme duru ulukoni ni tora ni ko da fe wa Etats-Unis jamana ale koni ayere ka ko ni findigi ba flan ko ulukoni togobe ala ni o koni kera sababu ale koni aka visa jenuna o kum konala mali jamana ulera koni fene sebenke ni ka Etats-Unis jamana koni jabi akani waleina transition nyama uya ire ugani seben konnala ko Etats-Unis jamana ko ulukoni parti pris kenin koina ko sabla ni atakalaje ko onu ulukoni uga seben koni bo kayire ka ko mali finti la ka ko ulukoni finti la ka wero ko ulukoni no be ni fagalina ko ga ko ni Etats-Unis jamana o kon tarani hakinata kasro mali jamana nyamo ulukoni ku keleme ka sege sege libara munu koni buluda kasro o jabi koni ma bo folo albi uga seben konnala uya ire ka ko onu ale koni araparum koni sebeni mali togola ko o koni che koni yoro ka janyo kana ko sebe ko ga ko ni waliya nun koni ndabolare ka se ka mali koni do problem konnala alibi mali transition nyama uluka ni sebe konnala we ayire ka fo ko jema ko ulukoni be ka buna adamadiu uluka hake ko la politika o koni ta ko ke politique ko koni wale ulukoni be mun kondane ko sebe ko Etats-Unis jamana ale koni ni ko tani sebe ko ga ko kabini janvier la samba fla ale ni mugan kelen ko France ga finti la ka ulukoni tara jama do koni faga eno ka uto mariage do konna ko ga ko Etats-Unis koni anyatuku o ko ka ko adamatu ola ko mali koni to ko tara ye sebam koni konnala ni ayre la ka fo ko o era koni sege sege lu koni make anyema ko ugoni flega nyang libereta ma wero koni kama o jabi nu ugumu konnala mali jamana nyemo ugon klala ka wele koni bla Etats-Unis jamana ma ko kibara kulundi mali koni kunka ko ugon ka usembo ula ko wafina ko mali koni kelendo ka exterior do koni sigi jema beka ni o konte dore mali ka kelenya ka se ka o labatu ko wa mo mun mana mali ja barake nyoyala ko ani ulude be barake ale ni malde o hakilna tali mali yere koni kunka ko ula transition nyama ulu koni ayere ka fo ko bembe wale shi konte na fo ko ulu koni be bo utama senga ko sabla ulu koni ka lanyini konte doere kase ka beni kelya ko sabati mal jamana konnala kase ka dugude bela jelen ka ulula kanda ka bela jelen ka hake sabati kibara were mambulo kada kulukan ore bingal ke wale do kon be ka ta ka nyesi banki barakeloma o gum konnala sinabef aleni fampekap ulu koni u fanga franyo konka ko u koni bina wilka jo kon ke wala sa fu be se kasri ni dan sa wale nda na chuka kibara msirama ulu koni ayre ka fo arabado mekalo klem gwanani ni jakulu ba fla nunu koni nyogonye do koni ke o nyogonye koni kuntinte do ere wala sa ugon be se ka foka ben soro uga wili ka jaw ci ko yala nunu kap mala we ayere ka fo ko do kera ni dan sago wale nuna tinsa ko abe wati jambo ulu barake nyogon chama kon nebe ko mo munu koni mana usendo hage nyini jakulu ulu koni ton sina ko bingal ke wale do koni be ta ka nyesi ulma ko do koni be genga bo uga barala ka soro kun jonjon erete ala ko wa ko do yere koni fene be ta u yere soro kasula ka sababu ke uye usendo hage nyini jakulu sina bangi baragala ulu koni kani hage nyini jakulu banu koni uye ayere ka fo ko ulu koni tena o manku ni ko nunu ka ko sabla ko bigumani wale anu koni blasina ko wa fene ko mu yere koni fene ye ulu toro ni bela ko bangi nyama ko uni magistrat do koni be je kani bara nunu koni ke ko ako koni mana ke chugo ko abita dagoya banki baragelala amaduba
ni o ye Sinabef o secrétaire général ye o kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko ni a ye ni waati kɔni bɛɛ sɔrɔ olu ma wuli ka jɔw kɛ ko jamana yɛrɛ kɔni cogoya dɔn ko ga ko olu kɔni bɛ a yɛrɛ ka fɔ ko u bɛ transition kɔni senkɔrɔma tintin ko ga mun kɔni ye ka fɔ ko u bɛ u mahun nkalon kan walima k'u mahun dɔ ka hakɛ tiɲɛli kan ko o kɔni tɛna se ka kɛ ko wa ko olu ni jamana jugu si tɛna jɛ ka baara kɛ ko mun kɔni ye baarakɛla kɔni bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ka hakɛ dilen a ma ko u ka wulikajɔw kɔni fanba ye o ye u ka nin ɲɔgɔnye in sen fɛ u ye a jagoya u baarakɛɲɔgɔn minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni gɛnna ka bɔ u ka baara la k'a sɔrɔ kun jɔnjɔn t'a la ko olu kɔni ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la ale ni fɛnɛ minnu kɔni fɛnɛ taara don kasow la ka sababuya kɛ u ye u sen don hakɛ ɲinijɛkulu sen na ko fɛrɛ ka kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ labɔ kaso la wa o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni bɛna bɛn dati kelen dɔ kɔni kan u bɛna u ka préavis de grève ka o bila ka bɛn ni waati min ye ko wa ko nin grève mun kɔni kɛtɔla filɛ nin ko a kɔni bɛna kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna nka a don kɔni ma fɔ fɔlɔ kibara wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da u tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye Mali kɔɔri sɛnɛ la olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲinan samiya kɔni jɔrɔ bɛ olu la kɔɔri sɛnɛ la k'a sababu kɛ engrais ko ye kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ jɛkulu bɛ yen nɔ ni o ye Front pour l'émergence et le renouveau du Mali ale ni kɔɔri sɛnɛlaw olu caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni engrais kɔni mana a tuma la ko o bɛ se ka kɛ degunba ye kɔɔri sɛnɛ ma Fer Mali ni o ɲɛmaa ye Sori Ibrahim Traoré ale kɔni ye a da kɛ kɔɔri sɛnɛlaw olu ka gɛlɛya la wa o tɛmɛlen kɔfɛ a tilala fɛnɛ salo kɔɔri sɛnɛ ko ka a da kɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko Mali kɔɔri sɛnɛ ko o kɔni fanga jiginna kosɛbɛ ko misaliya la ko ni Mali kɔni tun bɛ 100 kɔni bɔ kɔrɔlen ko salon ta kɔni taara 50 la ko kɔni waliya olu kɔni tɛ fɛ mun ɲɔgɔnna kɔni ka kɛ ɲina ni o kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye Mali ale kɔni ye a jɔyɔrɔ bila ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko jɔyɔrɔ fɔlɔ kɔni tun bɛ ale bolo kɔɔri sɛnɛ la Mali kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la o senfɛ ni ka bɛnɛ kɔni bila yen nɔ Burkina Faso ka sɔrɔ ka se Mali yɛrɛ kɔni ma jɔyɔrɔ 3nan na ko gɛlɛya kelen minnu ye olu sɔrɔ salon ko olu kɔni ɲɛ bɛ o gɛlɛya kelen kɔni ne natɔla la ɲinan fɛnɛ ko sabula ko Mali fan caman kɔni fɛ sanjiw ye nali daminɛ ko ni waati ninnu kɔni de la kɔɔri sɛnɛla olu kan ka u ka sɛnɛ daminɛ ko ga ni a ta k'a lajɛ ko hali bi kɔɔri sɛnɛlaw olu kɔni ma engrais sɔrɔ ko Mali kɔɔri sɛnɛlaw olu kɔni ka taabolow la kɔrɔlen ko avril kalo tile 30 o kɔni bɛ a sɔrɔ ko engrais olu kɔni sera Mali kɔnɔna la ko wa fɛnɛ ko u sɔngɔw kɔni damadɔlen don bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko kɔɔri ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔngɔ dɔlen don ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɔɔri sɛnɛlaw olu kɔni bɛ sɔrɔ ka u kɛ kɔɔri sɛnɛ kan ko nka an bɛ mɛn kalo la hali bi engrais o kɔni sɔngɔ dɔlen tɛ fɔlɔ Fer Mali olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko bi kuma olu bila u ka wulikajɔw la kɔɔri sɛnɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ko olu kɔni ye lettre kɔni ci Mali jamana ɲɛmɔgɔ caman kɔni ma ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ma olu jaabi ni o kɔni ye a to olu kɔni y'a faamuya k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛ ko a tɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw sɛbɛn ma Abubakar Sidiki Jabate ni o ye Mali tulu dilan usine olu kɔni ka représentant ye o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin gɛlɛya minnu kɔni filɛ nin ye ko nin tɛ kɔɔri sɛnɛlaw olu kɔni kelen ka gɛlɛya ye ko sabula ko n'i y'a mɛn olu tulu dilan usine olu kɔni bɛ baara caman kɛ ko o sababu kɔni bɔla kɔɔrikolo la ko sabula ko kɔɔri sɛnɛlaw ka kɔɔri sɛnɛ kɔfɛ ko olu kɔni fɛnɛ mago de bɛ se kɔɔrikolo ninnu ma ka o kɛ u ka tuluw ye ko olu kɔni ni kɔɔri sɛnɛlaw olu ka sɔrɔ dɛnnen don ɲɔgɔn na ko o kama olu kɔni bɛna tugu kɔɔri sɛnɛlaw kɔni kɔ u ka nin hakilina ninnu na kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye senfagabana ni o ye polio ye o boloci daminɛla an sɔnko kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ mɛ kalo tile 26 senfagabana ni o ye polio o boloci kɔni daminɛla an sɔnko nin baara ninnu kɔni daminɛla an sɔnko yen kɛnɛyasoba la wa a boloci kunfɔlɔ yɛrɛ an sɔnko cercle préfet a boloci kunfɔlɔ o kɔni de ye o kɛ nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin boloci ninnu kɔni ko kɛcogoyaw de b'a la ko boloci jamaw kɔni de bɛ yen nɔ ko u kɔni bɛna jigin dugu kɔnɔna la ka don du ni du ka se ka taa denmisɛnninw ka olu boloci ko wa nin boloci ninnu kɔni b'a daminɛ den wolodon ka taa bila a san 5 la nin wulikajɔ ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka Mali denmisɛnninw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw ka